jatigɛ wale dɔ kɛra sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen u tɛna ɲina mun kɔ sisan. samedi don uti kalo tile 9 san 2025 fitiri waati maaw balila miniyan belebele dɔ la woyowayankɔ kɔnɔ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko pɔnkoloni. ko in yɛrɛ kɛra cogo di? maaw ɲɛ su miniyan in kan kamanagan ani jatigɛ bolo dɔw ma se ka bɔ u nɔ la wa a la kabakomayɔrɔ yɛrɛ kun ye min ye o ye de miniyan in kɔnɔ kɔni kun sɛbɛkɔrɔ fan bɛɛ min yɛrɛ kun kɛmɛ sababu ye ni k'a bali ka taa. o yɔrɔnin bɛɛ wele bilala polisiw ani sapɛri pɔnpiye maaw ma. olu fɛnɛ selen kɛnɛ kan u ye fɛɛrɛ kɛ ka donsokɛ Anderu Samake lasɔrɔ ni maaw ka dɛmɛ ye u ye miniyan in fofo ni k'a da. maaw yɛrɛ kun siranin kun don k'a sababuya kɛ fɛn min ye denmisɛnnin dɔ ye ale kɔni kun tununi ko kuma fɔra o kɔn in yɔrɔ fanfɛlaw la a bɛ tile damadɔ bɔ ko ni o y'a sɔrɔ miniyan in ma o de kunu nga a kɔnɔ faralen u taara sɔrɔ k'a fɔ ko a kun ye wulu dɔ de kunu min yɛrɛ kun bɛ ka toli ka ban. ni ja nunu carilen bɔlɔlɔsiraw kan maa dɔw kɔni sɔrɔla ka na bila kɔmantɛriw la ko fɛn min ye nin miniyan in yɛrɛ ye ko sɛbɛnnikɔrɔ dugu dasiri de don. yalima o kuma ye tiɲɛ ye wa? an ma jaabi sɔrɔ o la an bɛ waati min na i ko sisan.